الشيطان الرجيم. النور أمبودي كنا آية مغا أني ولولا والمبي سبان ولولا مغاني ولولا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإن لم تجدوا فيها أهدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم، وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم، والله بما تعملون عليم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. آمين. اللهم زدنا علما نافعا. بكارثو هجريا بكلا أني كمناني أني بيناني أني سبا شهر ربيع الأول من هجرة سانكالو سبنا بسوني وتاني سجناي ميلاد النصارى كجاتي بافلاني مغاني كله سانكالو تانا بسوني مغاني ناني ناي أمبي باكو جيكورني غرفلا مسجد السلام كنو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن لم تزيدوا فيها أحدا فلا تدخلوها إلى آخر الآية. كنوا من آية منفلة من يودى مننا أنتم ما والتفسير. كتالكوا يا أيها الذين آمنوا مؤمنون نوم لمن يرى لمن يحقق. أنكم نبارا سجون نابي فوالا بمؤمن دولة. Parce que mu'minu de be baara kɛ ni nin jogo sugu ye ni adabu sugu ye. A fɔli de tɛ mu'mini tɔɔrɔ fana, o fɔli ka di mu'mini ye hari n'a se ma kɛ a la ka baara kɛ n'u ye, a dusu kasilen don n'a ma se ka baara kɛ n'u ye. Mais mɔgɔ min ni sariya ni adabu minnu filɛ nin ye, e t'a kɛ ka baara kɛ n'u ye, u fɔli man di ye fana, u fɔli b'i tɔɔrɔ, o b'a yira e tɛ mumini ye. I bɛ muminiw cɛ la k'i danbe ka taa ma dɛ, mais i tɛ mumini ye. N'i ye mumini ye, i bɛ baara kɛ ni ninnu ye dɛ. Hali min n'a se ma sɔrɔ ye, se t'i ye ka baara kɛ n'u ye, i b'a sɔrɔ i dusukun tɔɔrɔlen don. I dusukun kasilen don, i fujunilen don, tant que i ma se k'u sɔrɔ ka baara kɛ n'u ye. Mais ni mɔgɔ min y'u fɔ n'a b'u jɛnsɛ k'u bange mɔgɔw ye, a bɛ diya i dusukun ye. Mais ninnu filɛ an ka baara t'u kan. A dɔw yɛrɛ k'u fɔ yɛrɛ a man d'u ye. A fɔli yɛrɛ man d'u ye, a b'u tɔɔrɔ. E ka muminiya bɛ min? Ya ayyuhal ladhina amanu mu'minun la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum. Akana do sokono au kasote minye hatta testa nisu waka jenyini atigife wa tusallimu ala ahliha aka foli bila sotigika ni nana sodala foli bila assalamu alaikum ni lamina ubafo adugulu ni lamina ibe sagi kafo assalamu alaikum sinya fulana ni lamina ibafo adugulu ni mafe ibe sagi kafo assalamu alaikum fo sinya saba ni sinya saba ko ni dafara
imalla mina dukono imalla mina sokono sagi kana dode sagi ni ebe yorola ebe dudala iba suru dumugo somugo be yoro mite ka salamu me bashi tale be se ka dagoshi puru kamman kamme ni dagosira ni min kumana ibe salamu bilaka dagoshi mfana ka ke ladabu kono akana ke ibe dagoshi dura te go ngonka wotede ibe dagoshi iba bila ni amena doni mogoma kuma ibe sabi ka goshi fo sinya saba ni soneri be ibe soneri goshi sonori fana kana ke ka digi katare abe kulo mogo konna adabu de be nimbela sonori goshi na ye kambo abila soni kamma kono nike ni mogo mana ibe sagaka soni kamma ko ni mogo mana fo sinya saba na da fara isagi aye jenyini aka foli bila zalikum khairul lakum ala kunnin da uma hera koy ala fure kani adabu munun fo kanana kana kari mogo ka sokono tanke masalamu bila ka jenyini tanka manya muradima ki kado ikana do wode uma hera ide ala kun minye hera wo ye hera de koy awun be nyana mo ya chogo minna ni ani ala tayin tekelenye ya lawun ta de hera ube ala ta de hera ala ta de hera awun ta balaw bede ba kono ko dugu bede ba kono fitina bede ban ka nyana mo ya chogo yin kono ala ta de hera ni nana mo ka so dala ka jenyi na fe na ko ikado na ko kanado ni yilla mina ikasabi hera be nindela anta ye juguma dande ani tinyali ani fitina ani balawu la'allakum tadhakkarun ni ayi baraka ni sariyawiye na ayi baraka ni adabuye wo be ko sababe abe mira abe tashi ala kola ka fala kiru munu tige alay sariya munun bila alay adabu munun bila ayu ke ku bele ba do de kama wo be ko sababe abe mira ala kola abe tashi ala kola abe hakili sigi soro o ko fa ayamin turaka ala ko fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha hatta yujana lakum akuni nana mogo kasola salamu bila mogo mi lamina imam mogo shi soroye min bi lamina kibishinga ko ikado ala ko ikanado de kanado so in kono ho jen kadi ema ni jen madima kanado wa in qila lakum arji'u fa arji'u ni atri kuma yerede iko assalamu alaikum ako wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh iko adghul ako bisagi binte seke bismillah isagi ala kun na ko ikasagi isagi de ne anka sofule munungu ko silamu yere nube bedde konona yinya be so konona la je nyini ko yere teyere ni e ko ka jende nyini ko be munaya ko ni salamu bila mo mi lamina o ko joya afo mo ko e kadowa i joya salamu yere de ben info ni kercho ne bu ka aka ku ka kafiriya de ka kafiru de do me ulu de dawtu gulen fule jamana kono ya umo sa salamu yere ni wi salamu ka sariya de ta parce que ya do jiyan lafiya bala har nu mata lagara sarakama uya do jogo nyuma de do jiyan lafiya de bara here de bala parce que Allah yire ko zalikum khairul lakum ulu ya tani jiyan here nye lafiya min bala jiyan here min bala sutura min bala ulu ya tani oye kerche bedda tuguleno ite do aka du kono tede abenya mare de dima garande bu de dima ibedo kerche munu nu ya do mbalu masilama do be ni adabu tu golo ube wulu jugur bila uka sokono ni ma alaka sariya me ha ni donna ko wulu jugu kono yikini inoye ni ma ka do ni toye ko sariya ko kanado na ma jena ye ina toye wulu ko ni kama ye wulu bilo ka sokono
ulu maralite be silamaye ni e wa sababu damadote ni uni min ke munye parce que bado aka silamiya sare adabu tawbul amma ko tala afoli remanda wiye fana illa marahim rabbi fola hinna kelen kelen mununye Qur'ana bi adabu fo hadisaw bi adabu munun fo odu man di silamaw tuke o tu foli mandu yere munun bu fo yere ko gelen tigide ko abe ko gele ko jugu abe ko be haramuya abe ko be ke bidai no ya ta ka kola suhemu mo de fo ko muso do de la kale wole ko suhemu nunu masaudi an ko munna qaradawiye dina no ya chogo mi munna ute dina no ya chogo la ko sa fan ka riba ke halalaiwa an ka jene Allah daga wa an ka dolo la daga wa an ka wal muso bulumina Allah daga wa haramu jate an kan nunu la daga wa ko qaradawiye dina no ya chogo munna uta no ya te akwai safi an ka alaye munu haramu ya an ku la daga wa wodi no ya lewa yawa har wode be jamana yin kuno ni min ko sariya munu adabu munu be qur'ana kuno adabu munu be hadisa kuno o ka fo an ka barake ni har mutu be ambulo an ka pre yele maka do an ka kola ko aka ko ka gela be tembe haramu ya aleni karamugo to te sira kelen de lamene ni bebe se ka toyewa ni bebe se ka toyeba don qur'ana bawgolo aw bakala abakan jana ayeka di aw nyana qur'ana kala yede nin kan jani ni harafuni yawa donkili de ya donkili barate kenai godi ato sebo ko nyugo madondo la kwa ye qur'ana kala ka barake nai sani mugo kana ube qur'ana kala ka jere nyini nai utel la gara nyini nai si sala qur'ana kala toya batote kenai la gara ke nyini nai de abe kala de dro ka jiya nyini nai aw ala ko nima mugo sore kana doye de nima jendima ni ko aka sagi isagi min ni mugo min nana e ka dudala parce que sagili ko yemunye iba soro atigi aka du kono odo e nana domi ko do be aka du kono atafe mugo were ka bo ko kalama na yire na ka demba yate ubi iba soro problème do ba aka du kono wakati ni na tafe e ka be o problème ma lebu do be atafe ka bo kalama na ko ka sagi ni aw ni ko ka sagi ai kunne ya kaso haramu ya kunne tara ka duda de la min kunne ka sagi ha ne ka sagi ne kana do ka du kono kunne ya ka du haramu ya harasu ne te do kasuru qur'ana de ya fuye ala de ya fuye ala ko na ko ka sagi me ode ba ale toro ni ko mugo la aunna silamiya fule qur'ana ba kunna de na ni ka duda la kon ka do way ko ay sagi bi donwre ita yetuguna har do min ne ya wala ba fo e man ne geya ne weta munyine fe e man ne geya e ka qur'ana e ka silamiya bemi dusturu min dirima katoliki min dirima e ko tibabu yemu minanta no yemu minan min dila katoliku de be minan ke chogo ba kono e fana ka dusturu ye qur'ana de ala ye edda ka qur'ana de di e ma ibalo chogo i kan kan yana ya chogo mi ka be do kono e banna wala o tese ka fuye yere o sariya be e toro o kiru be e toro abdullah ibn umar dondo la tara mo do jenyini ko siyasa ba ya jenyina ya Allah mina kon ka do wa ko isabe abdullah ibn umar ya tebe fula kurota ko alhamdulillah rabbil alamin akon ndonni aya ka kala qur'ana kono me ala tuma bara no yanye biide ala ya bara no yanye aya buru fura kurota ka ala tanu ka sagi kuntum binni aya kala qur'ana kono ala ma bara no yanye biide ala ya no yanye ay ala tanu de ka sagi ne ebe dimide abe an torore an fana ko maliye doni jamana de ko maliye islama jamana de ko maliye be fen kalama aw be mun kalama ni ala ka sariya dilalin ne bi toro ala ka adabu de bi toro ci de nya adabu mun fo de bi toro islama sugu jumande doni sugu jumamba bolo la hawla wala quwwata illa billah ni ko awu sagi aka sagi
huwa ajika lakum ewa sagilin fana de kanye auma fana imaye sagilin fana de seneyalin do auma sagilin de kanye auma wallahu bima ta'maluna alim ewa be bara ke akana jate min ko ala ta kalama ko abe bara ke alaba be kalama alaba be do abe be kulusi fana be sara cogo be ala bolo fana min ta kira alaka adabuna ka silamɛ de kama bido min ta maki kama bido min nu foli de bido ga bi toro ala bido dusukun kono min ni akadiye de ala ma moyinde ke ni be barake ni ala bido abe be ka barake ta do ewa be ka sara cogo babulu abe be sara donc ambe ala deli an ka ke mogoye mogo do nin kiro na nyogona an ka kafo kono uyu famu ko ka so dilan u kama me tanka an kan mara be cogo mi ala ko mandaye sariya mandaye adabu mandaye ya be dese u ya be dese to hari munu ya famu kin ka so dila silame sariya fo cogo mi be kanado hari ni mu'min kan be do aka je nyini fe u ya cinya be bolo ebe do min kalama fo yi kaddu kene dobe ni kwama isabe aba fo ne ka sabe ne ka boy ka du kono ka ke kunya te qur'ana do yere ka ke ko ma qur'ana kala yere do yen ni sunnata an ka sunna mo fulu yen ni sunnata usobela ka desonta ka so dila bete do ka so kono ni ya cinya be bolo tan kan ka kafun mani an kan maran mani shi so ten mun do an ka je kala soso an ka je ka alaka sariyau kari an ka je ka tiren ka sariyau kari ku boye o shi so te de bambolo hari ni eyi chesure ibi dese de cho tonto sugula dondo lambe barola doya kanto kunu ka mogodo ko ale yeso dila ko anaka muso yele manaye ka bodubala ko me tiala kuna ba sheko ke duban na fakati na fe ko abe jona beye me ale de akaso dila na muso be ko ale makuma ku yore fo ko sisa ko mogote do ka du kono ko ale bora bursula ko ale tara ka douka katafu ka dodu yere kono katafu anaka muso kata douka ko ya sura anaka muso sigile ku be dumune ke ko isigan ka dumune ke ko ale ko ti sagolawo ayere dade be ni fo sigile ko yere ni ala anka ala ka sariya yin toye jogo nyuma ke minyewa ni tuni alena ka muso soro togo ya dola min te dumuni ebe mufo yere hakili yere la anka ala ko nyiri ni sariya to hakili yere la min ka kanyiwa yere dade fule ka fo barola ke bora burusula kama ku ko mogote do ka sokono yere ko bishe ko ke nko min ke akanyiwa nko an ka kafo nunu kono an be je jugu min na te du kelen kono dogonu ni koro ana ka muso nko dogoni be muso koreke ka muso nyini koreke be dogoni ka muso nyini o be banka kafo lawa o ni banka kafo nan ka shiso ten koro dambola ni mo ni ko abe bola fana ato toy ni to ni de kenina konto la doko ye min fo ye tiɲɛ fo dɛ a ko dogoni de bɔra burusula nana furakɛli k'a fɛ yan u bɛɛ bɛ du kelen kɔnɔ dogoni in kɛnɛyalen ale bɛ tile bɛ kɛ so kɔnɔ kɔrɔkɛ ni dugu jɛra dɔrɔn a bɛna tile kɛ sugu kɔnɔ ko don dɔ la ko a taara ka dogoni sɔrɔ a muso de la fo a ka so kɔnɔ ko a y'u sɔrɔ cogo min ko han ne kɔfɛ kan ka min kɛ e b'a kɛ ko de kɛ ɲana ko dogoni sonsora ka bɔ ko a taara n'a kun ye an ko wala n ko an ka kafo min filɛ nin ye jɛnjugu de don an k'a fɔ ɲɔgɔn ye se tɛ min ye ka bɔ a la dɔrɔn se t'i ye mais jɛnjugu ni siso tɛ jugu lahala jugu belebeleba a bɛ to ni ɲɔgɔn kan ye foromiseri tɛ hijabu ko tɛ sutura ko tɛ ko balawu dan tɛ wa ni min don ne mi akadi min ye nana do kono ka bɔ ni yɛrɛ hari ka so kɔnɔ ni ka muso bɛ da yɔrɔ min mɔgɔ bɛna ka do ye ka bɔ ye a tɛ sara ye ma a tɛ jɛ ɲini fɛ olu ye jɛn sugu jumɛn ye olu ye société sugu jumɛn ye an bɛ ala de deli ala ka bɔda d'a ma a kɔnɔ ala ka sariya de filɛ nin an ka fɛn diralen tɛ
ala de nin dila fo ka ta sankaba wolon fulanen lare suka ka jigala de ka sariya wudo na kadi min ya shebi u kede ka fo aya fo shi kabo kabila kono aye she soro shi sade aya yire tade a bolila kabila na o tala de ni de nyamariya min di mo ni shebi kabo ni shi sote jugula bo ikati ka yurujo ka do ni sunna ka do sunna do shugola ini ka demba ya ka ke iti datugo ni ma jindi min ma kana do i bani min be bakale fakelo ini min be fala de o ko abina nyefe har yere wolo don ku jenyine abina nyefe o har yere wolo don o kana do kate suru ni Abdullah ibn Abbas maka kuma damina ataw ko Abdullah ibn Abbas ko aya sababe Qur'an la mo ko ni banna wulu la de few wali istijanu kulluhu ako jenyini sugu nana Qur'an ko ni suratu nun ko ako mo banna bela jenjiri sugu ya sababe bela bala istijanu li aham o jinya de ni mo ni nana mo kasola kuna fule ya chogo mi kanado ni ma jenyini o yekelenye fulana ika mugo munundi ika dem munundi bolo ika sokono ni ma baligo ya laura ba wakati sababe safo kofe sani kala fajiri salli telegalfe ni be daka sinogo akoni wakati sabafana munundi bolo suyin fana kono kana doyi kai ka sokono fo ika jenyini fe lahla fulana toye lahla sabana wa iza balagha li atfal minkum hulman falyastadinu kama stadana alladhina min qablihim yikaddim so fitinu munum be bal ma balu gade mu be ko kalama wakati sababbe har yere ka sokono kana doka har de munum ma balu ya yikana doka wakati sabai na numa jenyini fe mi ala ko no balu yara u ka jenyini ko mi jenyini mi fulaya ko nyogona ke me buna basa ko mo banna ni sababe ma banna ka barake nuye je nyugu sugu fule suratu nuru kono ya ko mo banna uma o ye fole fulana ako ala ko inna akramakum inda la atqakum akam mo ba ni ala fe min be sira ala nye ayo ako mo banna wala de ulu ko mo ba yede mo min ni so bele bani batima bele ba wulo de buna basa tilela mogo bannuma de ko ala ka mogo baye ala yesna bagade ako mogo bannuma mogo ko ala ka mogo baye de ko batima bele bani etasi be min bolo ninte fulane iriwaye min be bun kasiru kono ataw de yo nati ataw nyin ko ale nyina na sabana ko oda to bun kasiru ma do ya ataw nyina na sabana ko ya alhamdulillah nje yogon don ka wa kalanden do be mishirin kono ya sura yen hakli jiga yo wozo bilana ko ko buna baska kuma nye fula de fo masabana info ya la nyina na ko nya bahasuke pasika te bun kasiru kono de o yoruni kelen be nya bahasuke nya soro atawiye ni fo shahid bun jubair fana ya mafula anyogona mafula ka boy buna basi bolo shahid bun jubair ale manyina sabana inko atawde nyina na sabana inko me shahid bun jubair manyina sabana inko ako yemunye wayja hadara li qismatu ulul qurba chiyeta yorola ni bali masru na ba fe ka chiyetla ni fatura ka bali masru do na chiyetla yorola me wutte do chiyala sani chiye ka tila findo katan na fulla ka di ulu fana makko muso janaye ako mo banno fana ma buna basa chiya alay nunu duskun noro de ka suru nin ko makko ulu tilela ka chaya ala de duskun noro doro ko munun bina ke doro ka bilu duskun kono kafo no yere tara chiyetla yoro dola sanan ka chiyetla ni ewa min tara nyugon fe akuma bo ako aka famin fatura ayere ka balima muso munun be akor muso na do muso ayere de tumbu la hinna alen tanyana alhamdulillah yanna fulo tawbolo na fulo min fulo ya kacca fana wo afana alaka ayado nan kan ka fo awye ni abalima suru munun na ce tayro lawte do ciela akanka be hakke dola o kataka duma sananka na fulo intla wo hari min te fana lede tumbe hinula akanka hakke do duma
ukwama ko hari kana dafa kana fante biala ayanka cietila ni yere sigile de ante biala ayanka cietila la hawla wala quwwata illa billah aw qaw islama wiye qur'ana dunka wiye buna bas kunni aya sabako na ko hada madum bannan nunum ma de tewka baraken wiye ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم والله يعلم ما تبدون وما تكتمون ليس عليكم جناح ألكو جنوبت أولى أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة جنوبت أولى أكدو سكنو سومني مغتاكنو fiha mata'u lakum ifana kam minanni kam makoina fendo be soyin kono bashi to olaika do sokono har ni majjenyi ni mo fe tafsir kala ko yeso sugu jumaye na ya soro somunun dilala sira dawla sira teme bagaw dunan shiro wiso do dila sira dawla ni mo min be tamala ni nana tile yi soro ya ni be se ka do somunun kono ka ikalla fiya boy kateme ule sifala yin soroya so nini dilalo de kama tama don kama o so sugu mo kelen tate mo amakre kirani mo kele o so sugu ni nana mo to kono e kam minambo kono ibe se kaddo kono hari ni majjenyi ni mo fe ube do ko wotelu no dilala kama ni ni dunan jigi yoro de wotoli de do adaye lelendo bede dunan jigi yoro de do ni nana o yoro sugu ibe se kaddo kono ni kam makonya fendo be har ni ma jenyi ni mo fe ko la nyini en nonde ube misali la bitigi nonum be sugula ulu daye lelendo bede kaddo bede kabo ni mo mi mako be donc ko o yoro sugu ibe se kaddo har je manyini la nyini en ninde junubu tawla akado sokono so muni ni mo tu kono makere kira ni mo kelenye e fana kam makona fenni kam minando be bashi tala ikado o sokono har ni majjenyi ni mo fe wallahu ya'lam ma tubuduna wa ma taktumun aba be fimu fembange alaka sharia adabu matarafalila abe fimu fembange alaka sharia matarafali baliyala wa ma taktumuna nabe fimu fendo au dusukun kono sharia yi konina ana matarafa baliyala ana fo baliya ani ewa afoli bimbadiga wala ala ba be kalama ala ma fento koyi nin qur'ana da falende do mogo do be anya fo chogo min ni sharia nunu fora ube abila kenede ka yira a perlendo do ka ke ado ba baran yere ke keneka ala kombado emin perella ka barake kabila keneka mbado emin fana mapere sharia njuguya de be ela kunya de be ela ita bila keneka ayete buankorowa aka ko ka gelesa aka kuma kacha sa ko gelentigi de yawusa ebe sika nimbo ambolowa e de pammo ke de panka mo fulo ambe manyana maya ninkulo e rete ninkonowa ala bi fana do ebe din fana bange ala bi do o ma taktumuna min fana ninkoni adabu ka preku ke angemen min bi dusukun kono adiya min bi dusukun kono foli ko fo adiya min bi dusukun kono na dogolembe alabado emin fana be min foli nunu bi toro de dusukun kono bi degude ibi dusukun tasuma de ki dusukun la ka jani o de dogolembe dusukun kono fole mande ala bi fana do alaba be do abe min bange alabado abe min dogo alabado qiyama fala ka besara ni kan ngania fota ye min bila keneka ye min dogo ye min ngani ala besara nabe ala kan take herade قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون هذا أمر من الله تعالى لعباده المؤمنين نين يا مريم كفو ألا في كتاك جمومين أن يقضوا من أبصارهم أما حرم عليهم كوكو نيو لجلو دوجي
kabo fenna alay munu lajeli haramuya abdurrahman nasir saadi akat tawsir kuna ko ay arasida almu'minina wa arshid almu'minina ala ko cide ma mu'minu bila shira wa qul lahum ikafuye wa qul lahum alladhina ma hum iman yamnauhum min uqu'i ma yaqillu bil iman ako ala ya cide nyamariya ko cide mu'minu bila shira ikafuye mu'minu munu ni limaniya bu bolo limaniya mun bu bali nu tedo alaka haramu kone alaka balilu kola o mu'minu sugu de kodo de ulunya mariya limaniya be mugo munu bolo limaniya min be ke sababu nu te fenke min be de fodo ka limaniya la o mu'minu sugu afuye yaquddu min absarihim ku nyedaw lajali do jigi النذر إلى الأورات وكان لجلك كتم وكان ورما وإلى النساء الأجنبيات وكان لجلك كتول مسوما وإلى المردان وكان لجلك كتدمسن كما فنن كان كنيما عندنا في بريفرلاتي بنكسر بنو وفول لبنا المردان الذين يخاف بالنذر إليهم الفتنة مردان demisol ewan chenumi kamalin chenumi uche kani donc ni mo be sira ni yo laje ibe fitina nuye hari obedo aya en kono kanal laje ni ke katulu fanama ni yo do irela kunni ni kamalin mi funnan kai mi na ce kani Allah halakani ni ya laje abe laje ni be damu dima abe fitina kanal laje abedo aya kono inya jigi kabwala wa ila jinati dunya ani fana kan yau lajali jigi kabo jiye mashruma allati tuftanu wa tukhawfu almahdur jiya mashrum mun lajali ba fitina kawo bira ko jugula akai be daw jigi kabo nin bedema kabo nin bedema ali murdani ambina kuma ka bunka shirka kuma labal murdani yamunya al amrudi wayede kamalen fonnan kai mi a ce kanyi a farkulo cogo kanyi a ka bomboshi mafo bomboshi tala ba fori ni da ma al'amurat donc ni yere ya ado kon ni ya laje mbe da musoro na uda billa fitina a haramu yare ka laje o bena kuma labana bun kasir bolo akon ni nya markai ka bo alafe ko mu'minu kunye da lajali do jigi fala yanzuru illa ila ma abaha lahum an-najru ilayhi mu'minu kana foi laje fo alay min lajali ladaga wiye wa yaghmidu absarahum an al-maharimi wa kunye jigi kabo haramuma fa idha anta faghan an waga al-basaru ala muharrami min khayri qasdi فلينصرف بصره عنه شريعة إنا جري كابو فو لجلنا فو منو لجلي حراموه أقول نينا تالا بلا فو حراملين دوكا كاسرما دابوا كما إنا بلا لا يرمي برو أقول تلي كنيا سكي أتلي كنيا بوالا ده كنا نانا شهي مسلم كنا تشغمي أني جرير بن عبد الله البجلي رضي الله عنه أنا جرير بن عبد الله البجلي لك جيك بواما قال صالح النبي صلى الله عليه وسلم النجرة الفجأة كو عليه تشيدن ينكا تنكال لجليلا مانا مسودو كمي جمانين بيتشغمي هري فينو تالا الله كولون دي بيتاما فينو يرتالا وتميتو إنيا تارا بلا أودكا نجرة الفجأة يبي ko ciden min karan ni lajeli togoma fa marani an asrafa basari ako tumam ne ciden min kan ni ayin nyamara kun kinya sagi kaboma akun kinya sagi kaboma anya me wajulu kala karamu dugu doma ya ko muso munun be pare kata sugulate ko laje fu kanya jema kabo hore min jamana kuno ya wajulu kala do fana ko silama nyemo ko be wole ke kata silamiya dema ciden yin karan ninna
nya tarab bila mo do ka ma dabo akamade nya de tarab bila ka kaye mba to chide ko nya yelema nya ce ka bola nya yelema ka bola wa fi sunan nabi sayyidi anana hadisa sanin kuna bi sayyidi qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko alaka cidin ko kisini nema baka iyyakum wa julus ala turuqati cidin ko bawo mashira baddan akana shigiye قالوا يا رسول الله لا بد لنا من مجالسنا نتحدث فيها ايوا كوتشيري اتنيا برو يورتي ان بولو نينتي ان بشيغي يا كبرو دكي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الا كتشيدن كو كسني نيما باكا اجا ابيتم فاتو طريق حقه بو ناتنيا يام باروكو سيرابدا ناتنيا باروكو اي سيراكو نيكا حكي دامادي سيرابدا سيغي بغا ni tenya ko ni sigi yoro tibuno ni o yoro tebe sigi ciden ko ka shiraba hakke dama qalu wa ma haqqu tariq ya rasulullah wa ko cide mashiraka hakke jumaye qala qaddul basari ako kinye da jigi kabo haram ko munum beteme inye kanu laje kele wa kaful aja iki tora mina kabo sirateme bagawma itora kanashe teme bagawma ninte fulay sabana wa rabdu salami iki janto ala ni mugun min yi fodoro ka foli sagi ni mugun min yi foli aka foli sagi ni ye jole saba wal amru bil ma'ruf nani na kito siraba dala mugun ya marni nyumai ni mugun min temene la be kollan kolo ni fen dola ibe sheka wale ka kuma fe kan ni shi hake kan ya mariya ni yinani duruna wa nahanil munkari ni bi siraba dala mugu munun be teme nu be kokone una ubali kokone na me jamanen kono ni be seka kya ko mugu te temala na ma fenfuye ibi ko fana de kwa ko mugu de te temala yere la mene na mi jode ka fenfuye a ko yere nege bole yere de do mun de be fo ka soro mun fa le sharia de ciden de yen ni fa de sa salen kono ku kake وفي صحيح البخاري أنا بخاري كون من يكفر بين اللهيين وبين رجليه أكفر له الجنة أو تشيدن كون مؤمن يغارانتي تاني تشيدن يداولو فلان يغون تشمين به كا غارانتي تاني كويبا كولوسي ويجمعيسا نه أني مين بي سيو فلان يغون تشي ني غارانتي تاني كويبو كولوسي مين نيكا كروسي جلاي cidin ku ni mugo yin nunu garanti tanne ne fana yar janna garanti taye min balmu munala yilla jeli harabuya kurtubi fana ba fo ni ayat tawsirila ako sira bere ba min dayele no katad bisukuma ko yilla jeli de nyaade sira bere ba min dayele no katad bisukuna ko ye nyaade donc hada meden ni nya bila doro iddu sukun yere lafiya nya la jeli de be ke sababu ye muso in kanu ube anye min fo al amradi akanu nya nyeli de be afili aba sama kana dusukun fana ba kanu ko be bo odela walamma kana an-najru da'iyati ila fasad al-qalbi nabun kasir yere yafo akotu mami ni lajeli kera ale de lajeli de be ke sababu ye ka hada maden biskunciya ako tanke ni lajeli de be ke sababu ye ka hada maden biskunciya kama khala badu salafi comme salafu do ya gochogo ni an-najru sahamu summa ila al-qalbi ko lajeli fulede ko biye posoro la made do kata bisukuna lajeli wali musul lajeli biye posoni la madedo kata biskuna sarafu do wede fo walizalika amara Allah bi hifzi al-furuz ninde koso alayi nyamra like kunye felaw katanga kama amara bi hifzi al-absar kuna yin nyamra like kunye katanga togome alayi nyamra like kunye felaw katanga togome de alayi nyamra like fana kunyo fana katanga o togo kelendela allati hiya bawaisu la jalika parce que ni de be hada madin nyefela wole kata nyefela be minke ni de be wole kata ma fa qala ta'ala wadatu alaqu masamun koro talendo qul lil mu'minina yaquddu min absarihim ako cide
afo mu'minu ye ku kunya yelu do jigi mini mi fana fule mi na fa bala ni tabu id ala ma fu kinya tugu yere ni te sirai mini tabu idi nya be tugu ka bo haramu de la me itinya tugu ka bo ka sira ko ni yelima ibi nya yele ki ka sira ye o de ato ko min ama fu ya kuddu abu saramu uku nya tugu ayi ni nya tugu re be tamaka tami donc ko nya ado de ka jigi ibe se ki nya yele ki ka sira ye me nyai ajigi ka bo haramu de ma bon ko munna min lili tabu de fana nana parce que la gelu do fana be sharia be wala daga haju ka koso darro koso haramu do la gelu be daga haju do koso darro do koso wodi ato ala ma fu ya quddu abu sarim aku ya quddu min abu sarihim fa sharia be la gelu do la daga haju ni darro koso wodi ato min nana lili tabu wa yahfaju furujahum awa uku kan yefilaw fana tanga وهفج الفرج تارة يكون بمنه من الجناء كافوي كي كان يفلا تانغا ادو بسكا كي كان يفلا تانغا كبو جنياما كابني جنياما كم ني الاكو والذين هم لفروجهم حافظون الاكو آية دكول سورة المؤمنين كنو اكو اولود دو نوبو كان يفلا تانغا وتارة يكون بهفجهم من نذر إليه wakati dola fana ni ko nyefila katanga ika nyefila koroshi ka sutura mugo kanika laura laje ilaura atanga kabul lajeli makatama nimbe nyefila tangalila kama jaa fil hadis kuna nana hadisala chugumi ifij awrataka illa min zawjatika aw ma malakat yaminuka kiden ko ika nyefila tanga fo ka furmuso de o dagariye inye fila tanga kabo fembe ma foi ka furmuso ube yere ka jomuso marale ni nununte ikanyi fila tanga kabo utoma wa qawluhu ta'ala ni ala ko zalika ajka lahum ko ode seniyale no umma ay atiharu li qulubihim wa atiga li dinihim ni mugummi ni yiru ni korosi kabo walli muson la jelima ode kanyi bisukuma ode sene kati dusukuma idusukun sene alembe to ode alanya siranya fana katika dina fana ma idusukun sene alembe to ika dina yufana kisilembe to ibolo kama qila man hafiza basarahu awrasahu Allahu an-nur fi bashiratihi wa yurwa fi qalbihi doni ko bago ko kunni mu'minna anye koloshi kanye tanga kabo wali musul laje ni haramul laje ma ko ala be noro do dima ibusukun kono ala be noro do dima ala be awrasahu Allah nura fi basiratihi ibusukun nyele ala be noro dima noro min na beta do busukun kono donc hada madum ku yere kolosi donc hari ni dukera duba e chogo abeba kono e ka seko dama yirala muso na furli dagari islamiya sariya la o de toko ko wal muso ulu prefere la tige bena nyefewo muso yere kam jumra ni ye mo munun kan muso ye akam masiri la o bena ni sura kelena abebe prefere la tige o ande na do kambe shisoto min kono shisoto sigumindo ande nyana mo ya chogo min kono ande nan kan nyana mo ya chogo do foni alaka hinna la garade mo shi kani disi goshi an kan nyana mo ya chogo min fule nenye kani disi goshi ni ka salle kani disi goshi ni ka sumi folo kani disi goshi folo ni ka ewa sadaqati kani disi goshi folo ni ka bange ba batoy ala soso min bi bo kami wonte sekata ala soso min bi bo ka si soso den kono ala yire de ba dando kana da yire la re tu suri joro lende kato tu suri sirane ni ka joro lende kato ibi jigida ala ka kuna ala ka nema ka me joro len kato kana nyaga ka barala de ala soso min banka si sotela qur'ana soso min bala hadiso adabu soso min bala ala kelempo de ba dando mo shika ni disu gosi ni ka barani mo we tan kan billa halaminna inna allaha khabirun bima yasnauna awa abe fengo fenke ala ba be do koy akonona na kenemala kama qala ta'ala ya'lamu qa'inata al-a'yun wa ma tukhfi sudur nya ba ke ka jamfan min ke ala ba do min do golen be dusukun kono ala ba do hari isibile
muso dɔ bɛ e b'a kɛ ka lajɛ i t'a fɛ mɔgɔ ka dɔn a la ko i b'a kɛ ka lajɛ i bɛ ɲa kɛrɛ kɛ ka lajɛ ni yɛrɛ y'a dɔn mɔgɔw bɛ hakili jɔrɔ i la dɔrɔn i ni ɲa yɛlɛma ala ko ale ala b'a dɔn i ɲa bɛ janfa min na dɛ ni min lajɛli ma daga ye n'i b'a sunya ka lajɛ ni ala b'o dɔn i ɲa bɛ sunyali min na ni ala b'a dɔn min dogolen b'i dusukun na ni ala b'a dɔn وفي صحيح أن أبي هريرة رضي الله عنه أنا نعرف سالم كنا أبو هريرة لك جي كبوما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لك تشيدون كسنين نيما بكا كتب على ابن آدم حجه من الجناء أدرك ذلك لا محالة ko ala ya bila hadamaden ka ko i bɛ jɛnɛya kɛ sikasi t'o la jɛnɛya sugu dɔ bɛ ala y'a bila hadamaden ka i b'o dɔw la kelen kɛ sikasi t'o la fo ni tubira ka bɔ a la fajinali ayinayni an-nujru nya fula be jɛnɛya kɛ nya fula ka jɛnɛya mun ye ka lajɛli kɛ ni daamu ye ka taa wali muso ma u bɛ ka lajɛli kɛ ni daamu ye ka taa kamalen ɲuman dɔ ma wa jinɛ lisan ne fana bɛ jinan kɛ ne ka jinɛ ye mun ye nutugu ni wali muso ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ye ni daamu ɲini ye ne fana ka jɛnɛya ye dɛ wa jinali u jinɛ ɲini kilo fula fana bɛ jɛnɛya kɛ kilo fula ka jɛnɛya ye mun ye al-istima'u ka walimuso ka kuma lamɛnni daamu ɲini ye wa jinali ya dayini bolo fula bɛ jɛnɛya kɛ bolo fula jɛnɛya ye mun ye al-batis ka walimuso mina k'i bolo di walimuso ma wali cɛ ni wali cɛ a ka bolo di ɲɔgɔn ma haramu do silamɛya sariya la ayi anw ta tɛmɛna bolo di ma an ko o tɛ hakilina baari kun ma dayɛlɛ a ka daw kari ɲɔgɔn na dɛ a ka ɲɔgɔn embarasser dɛ n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ baara daw la dɔrɔn fo ɲɔgɔn embrasseli de kɛ corona de y'o bɔ u bɔ o la ni kuranna ma aw balala ciden ka hadisa ma aw balala corona kɔni y'aw balala hari cɛ dama ka ɲɔgɔn embrasser u y'a dabila u ye ɲɔgɔn bɔkisɛ dɛ foli kɛra o de ɲɔgɔn bɔkisɛ hari bolo di bilala nko ni ala wa ni ma ala ka sariyaw matarafa o ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa mɔgɔ si tɛ ala ka kɛlɛbolow dɔn n'a yɛrɛ tɛ ala ka kɛlɛbolo fitini dɔrɔn a bɛ jɔ k'i dan bɛ yiri la yɔrɔnin kɛlɛ k'an b'u bolo de walimuso ma fɔra kurannaw kɔnɔ yaw a sɔrɔ hadisaw kɔnɔ ko a man ɲi sɛgɛma fila la walimuso embrasser sɛgɛma fila la mais corona nale hari cɛ fila k'u bolo di ɲɔgɔn na da bila la cɛ fila ka ɲɔgɔn embrasser a da bila la janko ni walimuso kɔni a laban kɛra de ko u bɛ ɲɔgɔn bɔkisɛ dɛ o de bilala bolo di nɔ la wa zina arzilayni alquta sen fila bɛ jɛnɛya kɛ sen fila ka jɛnɛya mun ye ka taama ka taa walimuso ma wa nafsu tamanna wa tastahi ni nunu fana y'u ka baara kɛ ni fana bɛ muso in kanu wal faraju yusaddiqu zalika wa yukajjibuhu awa ɲɛfɛla na nin bɛ tiɲɛtigiya u bɛ n'u nkalontigiya ni nunu y'u ka baara kɛ baara tɔ tora ɲɛfɛla de bolo imma ana baara in kɛ ka jɛnɛya in yɛrɛ kɛ ka tɔ dafa u bolo u bɛ ana ba ma donc n balimaw min ye taa i jɔ walimusow cɛ la i b'u lajɛ ko n bɛ n ka du de kɔnɔ ou bien ko kafo du de don ou bien an ka jama du de don aw mara cogo de ye nin ye i yɛrɛ kɔlɔsi i dontɔ du kɔnɔ i bɔtɔ i seko dama yɛrɛ la i ɲɛw jigi dɛ ni seko t'a la ko duba de don an bɛɛ b'a kɔnɔ dɛ ni e dontɔ ni e tɛmɛtɔ ayiwa i janto yɛrɛ la i k'i ɲɛda jigi seko dama yira bɛɛ la ala bɛ mɔgɔ ka seko de koyi i ɲɛ jigi ka bɔ walimusow ma i seko dama yɛrɛ la muso muso t'i yɛrɛ ka muso ye n'a furu ni dagari ye ka n'i ɲɛ cɔrɔ a la ka taa jɔ a kun na ka lajɛ haramu belebeleba de don i b'a kɛ k'i yɛrɛ dusukun de tiɲɛ k'i dusukun nɔgɔ ka nɔrɔ e m'a ye an tɛ faamu sɔrɔ an tɛ dɔɔnin sɔrɔ nɔrɔ tɛ dusukun na dusukun bɛɛ bɛ komi tasuma ka taa ɲɔgɔn ma parce que a bɛɛ tiɲɛlen de don ala soso ye dusukun bɛɛ tiɲɛ k'a bɛɛ toli ala soso minnu b'an bolo donc sariya de filɛ nin ye walimusow lajɛli nin cogo la hali n'a bɛ du de kɔnɔ cogo o cogo i ɲɛda jigi seko damayira fattaqullaha masatatu ni e ɲɛ bɛ taa bila minnu na n'i ka sago tɛ ciden ko a k'i ka sagi i ɲɛ yɛlɛma ka bɔ a kan donc a delila ka ɲininka hadisa wɛrɛ la nizratul fajaati
kam mo tun kallaje nya tara cu doka cidin ko fulo o biye junubuti kawla nya ko ni ya fula ako bi kade fulo biye ni fula na bi kade ni nya tara bila kade sagoma yala junubuti kawla ni akwai nya bilale aka yi reyi tuku katwaka ako junubu bi kawla wa gadi khala kasiru min as-salafi gun kasiri ko salafu chamanko innahum kanu ko salafu chamanko innahum kanu yarihuna an yuhidda rajulun najrahu ila al-amrad ko salafu chama ko tumbe mugo bali ko ikani nyata ka choro kamalen chenyima kamalen fitini chenyi ikani nya choro kalaje wa gadi saddada kasiru min ayyamati sufiyatu fi zalika sufi bato kala nyene doyen nin foka gele ya kosobe wa haramahu ta'ifatu min ahli al-ilm bun kasir ko doni ko baga groupe do soro la yere ka haramuya ko hari ni mu ni cede kamale nin cenyi bombo sitala ni lajeli be ke sababu ni be damu soro nay ko doni ko baga chamanya kal lajeli haramu yere de lima fi min al-iftitan ko fitna min bala وسدد آخرون في ذلك كثيرا جدا أقول دو يا جل يا كسب يرده نيا يبغى يسمين ينكاننا كو ويا إمامنا النووي كتابه دكانو الأذكار كو إمامنا النووي كو كما لمي الأمردي كو كاللجلك كتام كو حرام يرى مطلقا كو ابن يسمين كو كما بيتشكودي مسو تده أني مسو توافويا minni kamalin ce ni fanaye al'amura da yade minni kamalin funnan kaido bumbu shima gwala a ce kanye a fari kigo kanye ko imamu nan nawa ko haramu ya rai kallaje ko be kigo de ako musulmi ko jabula ko nawa yi min fo ako doni ko ba ya fo ako doni ko ba do ya fo ko al'amura do kallaje like katama ko mutala haramu ele ndo ikanate ko munna munu yin fo ko ya fo munna ko pasini ko mince kani o chugula ko ni tora kallaje ko ni yadda mutana ya kadda mu donila iya kanu ko abi samakata alluwat ko abi samakata odema ka janufe ko mu ba fo mimma ko gorjigen yala ko abi samakata odema ko o fanaye ko jugu ce jugu de ko ka jugu ni jere yayi ko parce que qur'ana kono ala ko wala taghrabu jina innahu kana fahishata ne ni gorjigani ce kaje ce no fe lutu tumbo fo akam wa ko atatuna al fahishata jene ala ko kana min al fahishati ako ko dugu do de jene yayi qur'ana kono ala ko dugu do de jene yayi ni gorjigani ya kaje ce no fe lutu kuma atatuna al fahishata alayhi rajati de ko lankoloje jenay ko lankolo dode min ni ko lankolo nyire de aw islamiya sariya la fala kuma sahle ni mo mun soro lala aw abani galen ko fe hakili be awla karabali make kaw karaba ka te ni mo mun soro lala ka sariya yewre aw furula ama furu aka an kaw faga ka bojiya kono an kaw faga al indam ka bojiya kono to asare yewde donc kataru nimbe ni nade dange nimbe ni nade odi ato doni ko bawo do ko ka laja haramura mutlaqa ne kuma sahalen toye no sumuni ko kuma sahalen toye ako kuma sahalen yin ni faran fancha de beke Allah ako ma haramu ye ka laje pew ako pasige fadlu ibn Abbas ako ciden tilela lettu ni kamalen ceni mo nyuma de ako ma ciden masebo bali ku kana laje o cire mase babbal ku kana laje ako fulana della fulana ka fa laje ni maharamu ya mutlaqa ako na yasuru al amrad nu laje li haramu yara ci utumbe nyamare ka hijabu do ko tanke nyamare ni make ku ka hijabu do donc ya la ayira laje li maharamu ya ako ani fana de pici den tilela salafu tilela o mu suru al amrad funan ke munun ce kani ubeta sugula ubeta misirula ubeta jamayiro la silame chide mu bali
donc kuma sale ukalla jeli ma haramu ya mutlaqa mais ambe shaykhul islam ibn taymiya fanal lame har bunu shemu yere labana ko de ka kuma fo qala shaykhul islam ibn taymiya rahimahullah ibn taymiya qala ka hinna la ko wa naziru ila wajhi al-amradi sahawatan ako kalla jeli ke ka kamane kalla jeli ke kata kamalen ceni nyedama da mun nini kama kan naziru ila wajhi jawati al-maharimi والمرأة الأجنبية بشهوة سواء كانت شهوة الوتي أو شهوة التلجج بالنظر فلو نظر إلى أمه وأخته أو ابنته بالتلجج بالنظر إليه كما يتلجج بالنظر إلى وجه المرأة الأجنبية كان معلوما لكل أحد أن هذا حرام. شو سلاب تيمية أكو نيل لجلك كتاكا ملنشيني نيدان ندامو دي ko abe komi ni lajeli ke kati yere ka jiumara hamin yeda ma mi damuye misali la wali muso ba lajeni damuye chogomi ako niye e wa kamanin cenyi fanan lajeni damuye chogola ubi ka jiumara mi masala iba aya misali yake iba a ube ibalima muso ube edde muso niye lajeli ke kata ma mi damu lajeli o lajeli haramu yari boro chogomi de komi ni ye wali muso lajɛ dɛ awa a ko dɔnnikɛbaw bɛɛ bolo nin fana b'o cogo kelen de la ni ye lajɛni damu de i y'a dɔn jumaramu dɔ bɛ masala hadamaden i muso ba o kɛ jumaramu de don mais dɔnnikɛbaw y'a yira ni muso ba ye fondankɛ de ni e y'a lajɛ ou bien n'i y'i bolo dama i bɛ fitina n'a ye a haramu yɛrɛ k'i bolo dama hari ka jumaramu ni yɛrɛ y'a dɔn ka jumaramu min bɛ ni ɲi bolo dama n bɛ damu sɔrɔ na bolo di a bɛ fitina ou bien ni y'a lajɛ a bɛ fitina a haramu yɛrɛ i ka lajɛ i y'a jigi ka bɔ a la dɛ ala kan kisi hari n'o kiri ba dɛ n'i y'a lajɛ dɔrɔn i bɛ fitina a nɔfɛ dɔrɔn haramu yɛrɛ i ka lajɛ n'a kiri bolomuso de ba kelen fa kelen n'i y'a lajɛ i bɛ fitina n'a ye ni damu ye haramu yɛrɛ i ka lajɛ i yɛrɛ denmuso n'i y'a lajɛ n'i b'a lajɛ ni damu ye haramu yɛrɛ i ka lajɛ wa ko kamalen cɛɲi fana b'o cogo de la n'i y'a lajɛ ni damu ye a haramu yɛrɛ i ka lajɛ fakadhalika naziru ila wajhi al-amradi bi intifaqi al-a'immati a ko n'i ye lajɛli kɛ ka taa ninnu ma ni damu ye u lajɛli haramu yɛrɛ cogo min komi n'i ye walimuso lajɛ dɛ awa a ko ayimma dɔnnikɛba ɲɛmaw fana bɛnn'a la ko ni kamalen cɛɲi fana n'i y'a lajɛ n'a bɛ damu de wele ka tɛmɛ o fana haramu yɛrɛ a ye nin fɔ majmu fatawa juju 15 4 ani 13 ani juju muga ani 1 2 ani 45 a ye nin kuma ninnu fɔ ye donc nin kuma masala fana fule al-amrad u b'a fɔ al-murdan kamalen cɛɲi minnu ni bɔnbɔsima b'u la ni mɔgɔ min y'a dɔn ni ye lajɛli ka ka t'u ma a bɛ damu d'i ma i ɲɛ cɛ ka b'u kan dɛ a bɛ ye aya kɔnɔ a bɛ ye aya in kɔnɔ a haramuyara i k'u lajɛ n delila ka karamɔgɔ dɔ lamɛn nin na kalandenw b'a ɲininka bon ko al-amradi minnu filɛ nin ye o n'u bɛna karamɔgɔ min ka dɛriso la e y'a dɔn kalandenw dɔ fondankɛw dɔ bɛ o cogo la u farikolo ka nin u cɛ ka nin y'u lajɛ i bɛ fita i bɛ lajarabu yala i b'u gɛn ka bɔ majilisi la wa i kana n'i ka kalanyɔrɔ la wari b'u bolo i k'u gɛn u kana se i ka kalanyɔrɔ la a ko n'u gɛnna u bɛ kala cogo di e y'u gɛn ko n bɛ siran ka nin fitina ni y'u gɛn ko a bɛ siran ka nin fitina u bɛ kala wa tɛ kala a ko a bɛ f'u ye de n'u bɛna kalanyɔrɔ la u kana cogo la cogo min n'u tɛ pare cogo dɔ kɛ ni mɔgɔ bɛ fitinaw nɔfɛ kɛlɛ a filanan e karamɔgɔ ni e yɛrɛ y'a dɔn i bɛ fitina min nɔfɛ i k'i ɲɛ jigi ka bɔ a la i kana lajɛ i k'i ɲɛ jigi ka bɔ a la an bɛ ala deli ala ka lafiya n balima ninnu filɛ ayiwa hali karamɔgɔ caman fana lajarabira ni nin ye n ye yɛrɛ bɔ a dɔw kalama karamɔgɔw dɔw u bɛ mɔgɔw ladurusi kuranna la mais denmisɛnnin minnu b'u bolo kuranna kalanw na u bɛ nin baara sugu k'u la ka jarabi u la k'u baara nin baara sugu k'u la a dɔw minɛna la yɛrɛ a dɔw yera duguw dɔw la u y'u gɛn parce que silamɛya sariya kumana fɛn o fɛn na bɛɛ dɛ koyi silamɛya sariya kumana fɛn o fɛn na bɛɛ dɛ walimuso lajɛli haramuyara cogo min o kamalen ɲini suguw fana n'u yɛrɛ de bɛ fitina n'u ye i yɛrɛ kɔlɔsi u lajɛli k'u lajɛli tɔ ye et puis balimaw ni mɔgɔ o mɔgɔ b'a fɛ i ka dɔnni ɲuman ni faamu sɔrɔ ani hakilisigi sɔrɔ dɔnni la
o haramu ko lajeli bila ndella ka aye selafu ka kumala akol lajeli haramu le muso haramu le munu lajeli fulen nye akol niya laje ako harin na kera sambi nani de ala bina kolokolo do shima selafu do nuhu laje kunya che ni kunya bilika ku lajete ika dina fanfela la ika doni fanfela ika famu fanfela harin na sera sambu nani de iba nagashi do soro ika famu ni ka doni la abi biskun tinya de abe biskun tinya de ala kan kisira ala kan tanga ala kan lafiya wati sira subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk